bo ko doko ulu fe misiru do be ni tallaba wakati serate ku ulu be safo wakati de ya garuya kata fo 21h 23h nu tara wala be safo salli kan nafila ke sinyakele ka sitibbe Abdul Muhsin Abadi nyinin karanina awa ka sitibbe Abdul Muhsin Abadi anyinin karanina ko do be ulu be safo ya garuya tallaba kata su kononana nu tara safo salubani terwi ke sinyakele akun ninte sunna akun ninte be akun ninye de kasafo wakati ya garuya akun ninte be akuy be safo salli a wakati lade ka terwi tugala ko sunna e munye salafu be minka cide sebo tabino tabino salafu be minka sunna e minye ibe safo salli a wakati lade kaka arawatibu salli ka tarawih tugala akume minye kasafo ya garuya kata su kono la ko tebbe oye kasallu ya garuya katema ka wakati de ka ako tebbe donc men nim kataw yusoro munna munum ba fode ko fulate ke e wa tallabana de katarawihi ke su kono na kanafila wore kero manka o de yibila nimbela o de yutigu bila nimbela bo ubake ka munum ke fana nunu fana te sunnayo kasafo ya garuya ka pushe kata fo 23h ko ibani tarawihi ke o fana te sunnayo cide ni seba mo fana ke o be safo salla wakati de la katarawihi tugala Abdul Muhsin ya dabi ko sunnate ako tigu kana ke wede ka salli ya garuya ka tema ka wakati ka imadiya ka wakati nyumama salu sa fawjani nyinin kara adu anyogonala o te ka safo ya garuya de o yede donbe tarawihi de ya garuya tallabana o kan ka tarawihi min ke safo kofe o be safo salute tarawihi kede me o babila ni ineri o be tarawihi ko pasike ko ewa fulate ewa salli fulate tallaba in kono nindi bila nimbela Sheikh Salih Fawzani nyin karanina aku fule kam min ke khilafu sunna ako ka tarawihi nya garuya ko ineri e ba ke misiri kono aku ye sunna sosoya salafu tumbe min ka ku ya sosoya ako ulu ta fama ye haramu kede me ye min ke ni yoro la sunnate ni fanaye sebo ka sunna tabina ka sunna tabina ka sunna ka tabulo salafu ka sunna sayu Salih Fawzani ku yo bilaya ko ale ta fu ye haramu kede me ye min ke ko ni ye sunna soso sunna ye de ka safu ewan ikar tarawihi tu safula adonna sawa iyalo fulain de be ke sisa do be safo yere de ya garuya fo 23h ubani tarawih kay Abdul Muhsin Abadi nyinin karanni na ko sunnate ako sunna sosolide do ibe safo salla wakati de la katarahi tugala to ya fulanna do be safo sallide me ube tarawih de bila ineri ubeta misri la katarahi ke sinya kele kane qiyamu ramadana inte Sheikh Salih Fawzani fana nyinin karanni na akon ninte sunnai aku tugu ye ciden ka tabulo na ka sunna sosoya ciden ka tabulo ni sebon ani salafu ka tabulo ye minye nu ye safo salliro me be tarawih tugala me ka tarawih fana ya garu ya ko su kono na yino salle sin akele khilafu sunna ambe min fo ninde hada maden ka ke famu bagay anya ko chogomi Sheikh Albani de bennin fo ko tallaba salli fulate me an ko li kulli jawadi kabwa fo mo ko de famu hada made bolito mo bolikela be ibe kirinto ni nye Sheikh Albani anyogona karamo baw ni doni ka baw ya yirala ko munun fule nunu nye katawde salafu mawuli ube sufe joli kere ube sungalo nyana mayade ube tallaba nyana mayade hakete sufe nafilala nye ewa sumu meke sallila fukata fajiri masino ho sufe nafila de do nye hakke do salli ntara sinogo ko fe ngulela ka to dafa ka do were ka be to de ko sufe nafila donc hada moden ka ke famo bagaye ni yoro nununa ni nya to salafu salihu tumbe chuko ke chuko mide uyo bilade o de yubila nimbela nka safo ya garu yade nka bila 23h de nka e tarawih ya gorade nka bila ine dirmate munyi bila nina salafu salihu tumbe minka jama kulu saba o de bila di bolo be baado sunna yede ni safo sallira yoromi aka arawatibu sallira tarawih ya damina Sheikh Salih Fawzani yode fo ako fuqa hawbe bolo
tarawihi wagati bata ni ye safo salli anaka rawatibu tarawihi wagati ya tagodela me ka ya garu ya fo ineri khilafu sunna